Ka kɛɲɛ ni diɲɛ dɔnniya kura warali ye cybercafé n'o ye bɔlɔlɔw sɔrɔ yɔrɔ ye olu kun ye san sɔrɔ kosɛbɛ an fɛ yan nɔ Mali la nka an bɛ waati min na iko sisan nɔ cybercafé ninnu caman tununa ka sabu kɛ telefɔni ani subahana mansinw olu cayaliw ye cybercaféw lahala ni waati in na an ka jamana kɔnɔ an bɛna o pereperelatigɛ di aw ma bi kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Championnat africain Vovinam Viet Vodao ale taku wɔɔrɔnan baaraw o kun cɛra an ka jamana kɔnɔ. Ɲina jɔnjɔn ale tora Mali la kokura ka fara o kan an ye donbolo caman sɔrɔ. Kajatu Bagayogo ale bɛna walawala an ye bi kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Tɛnɛndon novembre kalo tile 25 san 2024 n'aw bɛ ka Advance TV lajɛ ni waati in na. A ye ko ɲuman kɛ anw sugandili la ka aw kunnafoniya a ye aw bisimila bidon kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɔlɔ a kun ka gɛlɛn i ka tɛmɛ karew kɔnɔ ka sɔrɔ i ma cybercafé ye o dɔ ye yɔrɔ minnu na n'i tun bɛ bɔlɔlɔ sɔrɔ ale ni ka se ka bɔ diɲɛ kunnafoniyaw olu kalama nka an bɛ waati min na i ko sisan nɔ o yɔrɔ kofɔlen ninnu u caman tununa dɔw datugura dɔw yɛrɛ yɛlɛmana ka kɛ fɛn wɛrɛw ye a baarakɛlaw ka fɔ la ko n'i y'a ye olu ka baara sensumayara ni waati in na ko fɛn min ye telefɔniw ani subahana mansinw ye ko olu de cayara. An ka kunnafoni ɲinina Kerifa Sidibe ale n'a dɔw ye masala kɛ an ka ɲɛmada ka sɔrɔtaw la. Cybercafé min ye internet sɔrɔli tamasiyɛn ye mɔgɔ caman bolo o ye bonyaba sɔrɔ san 2000 wagatiw la Mali kɔnɔ. Bamako kɔnɔ o yɔrɔ ninnu tun ye ɲɔgɔn dɛmɛ yɔrɔ ye funɛkɛnunw kalandenw ani baarakɛlaw bolo minnu bɛɛ jɛɲɔgɔnya ɲini nka bi o yɔrɔ ninnu bɛɛ ka tunu kun jumɛn na. Basiba ye téléphone ko de ye parce que an bɛ yɔrɔ min na ko bi na téléphone cayara mɔgɔw bolo donc baara caman ko bɛ kɛ cyber kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw bɛ se ka to so ka kɛ u ka téléphone na donc o de y'a kɛ mɔgɔw ka nali dɔgɔyalen no cyber kɔnɔna na. Dɔw bɛ fɔlɔfɔlɔ la tun bɛ na cyber la ka wa baara kɛ mais sisan bɛɛ connecté don wa bureau kɔnɔ wifi fana nana k'a fara kan donc a kuma ka ca quoi mais ne hakili la quel qu'en soit le fait an mɔgɔ bɛ se cyber à chaque fois parce que souvent il y a des gens qui viennent ici mɔgɔ 3 4 b'an bolo an bɛ fɛ a k'aw former mais courant ko in fana bɛ ka jouer an kan dɔɔnin quoi. Ni san laban ninnu na smartphone ka bugɔbugɔli y'a to maliyɛnden caman ka se ka internet sɔrɔ ka ɲɛsin u ka telefɔni cellulaires ma o kɛra sababu ye ka dɔ bɔ cybercafé ka baaraw la wa o bɛɛ la client dɔw m'u ka delinakow falen. Ni cyber tununa pepo a bɛ jouer fɛn caman kan parce que en réalité sokɔnɔna ni i ko sisan k'i ka naviguer par exemple internet la sokɔnɔ i bɛ se k'o kɛ mais fɛn dɔw bɛ yen faut que i ka se cyber la komi olu tigɛ b'a la kuma bɛɛ olu bɛ initier fɛn caman na donc cyber taga nafa ti fɔ ka ban quoi i bɛ se ka fɛn dɔw kɛ sokɔnɔ mais i tɛ se ka bɛɛ ɲɛdɔn k'i to sokɔnɔ quoi il faut k'i ka taa cyber la pour que ka i initier fɛn dɔw la. Hali ni caman bɔra a yanga na ɲɛmɔgɔ dɔw dalen b'a la ko a nafa ka bon hali ni o y'a sɔrɔ kunnafoni carili kuraw bɛ. A ka dɔn k'a fɔ ko baara fɛn bɛ kɛ ordinateur la bɛɛ tɛ se ka kɛ téléphone la i mana fɔri cogo o cogo waati baara dɔw bɛ yen i mago bɛ se ordinateur ma pour que k'olu kɛ ni ordinateur bɛ mɔgɔ min bolo so e bɛ se k'o kɛ n'o t'i bolo i bɛna cyber de la donc mɔgɔw bɛ continuer ka na cyber la mais u bɛ na ni papier ko baara de la ka caya photocopie ou bien ka papier labɔ impression ou bien dɔ ka papier b'a bolo ka a garanti ka mana k'a la ka garanti photo ni fɛnw an b'olu baara ninnu de la. Hali ni ninnu yɛlɛmani bɛ fɛɛrɛ kura di kunnafoni ninnu na bɔlɔlɔsiraw kan a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye maaw ma minnu degelen don cybercafé la. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ a bɛ waati caman bɔ sisan nɔ Mali sɛbɛkɔrɔ falen don tubabula minɛnkɔrɔw la n'an b'a fɔ o ma kasi ni dɔw ko o ma ko au revoir o minɛn ninnu na a ka teli ka ye minɛn nasuguya bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ u la sokɔnɔ minɛnw dunfiniw fo ka taa se bololaminɛn misɛnnin caman wɛrɛw ma ka ladɔnniya k'a fɔ ko nin waati in na a kɛlen don sifin caman de ka baara sabu ye ni ka fɛn caman fana nɔgɔya maliyɛnw olu bolo Kerifa Sidibe ale t'a dɔn ko fana ɲɛɲini an ka ɲɛmadɔw sɔrɔtaw la. A bɛ san caman bɔ sisan Awa Kulibali ale bɛ a ka fini ko magow ɲɛnabɔ ni yuguyugu ye sabu ɲuman caman bɛ sɔrɔ ale la sɔngɔnɔgɔ la. U bɛ fɛn ɲumanw feere fɛn ɲumanw b'a la i bɛ fɛn dɔw sɔrɔ a la minnu ye marque ɲumanw ye u tɛ sɔrɔ prêt à porter la bon prêt à porter fana n'i y'a san a tɛ mɛn i comme a bɛ mɛn mais kasi filɛ n'i y'ale san a bɛ mɛn des années et des années fɛn b'a minɛ cogo bolo quoi voilà.
prix ko fɛnɛ na c'est abordable, c'est très abordable. U ka prix u ka ɲi mais kuma dɔ la u b'a fɔ minnu bɛna ni minɛnw ye u b'a fɔ ko minɛnw nacogo tɛ kelen a da ka gɛlɛn ainsi de suite. Ni fɛn min sɔrɔla sɔngɔ duman na u b'a feere sɔngɔ duman na mais ni mun sɔrɔla sɔngɔ gɛlɛman fɛnɛ la o kelen don quoi. U b'a essayer ka prix augmenter dɔɔni. Ismaïla Koulibaly ale fɛnɛ ye yuguyugu finiw kanubaga ye. Kasi ninnu filɛ bon personnellement ne yɛrɛ bolo kasi kɔni o de ka ɲi. Kasi minɛn minnu don minɛn qualité ɲumanw don hali n'a feerebaga tɛ garantie d'i ma n'i yɛrɛ y'a san i bɛ wasa sɔrɔ a la. Walasa ka se ka faamuyali sɔrɔ kɔkan minɛ kɔrɔw feereli cayali la an ka jamana kɔnɔ an ye wulikajɔ kɛ ka se a feerebaga dɔw ma. Bon n'i y'a ta k'a jateminɛ an ka aventure fana ka ca kɔ kan donc u ka mɔgɔ minnu bɛ yan u b'u bila a la caman t'a ɲɛ dɔn caman yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ u bɛ na ni minɛn o y'a ko bannen u tɛ segin a ɲɔ sisan a tɛ fɔlɔ bɔ parce que mɔgɔ caman kɛra fɛn feerebaga ye. Bon b'a dɔn business de bɛɛ bɛ don a la surtout an bɛ jamana min na ni mɔgɔ dɔw donna fɛn min na bon tellement bon mɔgɔ tɛ créativité tɛ mɔgɔw la ni mɔgɔ ye fɛn min na bɛɛ bɛ essayer ka don a la bon o de la mɔgɔ caman donna fɛn na quoi. Hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ caman ka feere gulonnen don kɔkan minɛ kɔrɔw feereli la jamana ɲɛmɔgɔw kan ka fɛɛrɛ bila sen kan min bɛ nin baarada kura in dalakuru o kana na ta kɛ kɔlɔlɔ ye don nataw la. Hali bi baarako kun kan a bɛ waati bɔ sisan nɔ Mali sifinnaka caman bɛ yen nɔ minnu kɛlen don ka u dayirimɛ ɲini sira o bɛn kɛnyɛrɛye baaraw ma. O kɛnyɛrɛye baara ninnu na i b'a ye dɔw bɛ sɛ mara dɔw bɛ kɔnɔ mara dɔw bɛ baganw mara dɔw yɛrɛ fana ka baara o bɛnnen don an ka sumanmafɛnw olu bayɛlɛmali ma. Bi an bɛna kuma min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye sɛ mara de ye min yɛrɛ bɛ ka waleya Madame Ajawiya Koyi Mayimuna Kulibali fɛ a yɛrɛ ka du kɔnɔla la a ka fɔ la k'o ye sababu ye ale bolo ka se k'a ka baara kɛ ale ni k'a janto a ka du la k'aw ladɔnniya k'a fɔ k'a ka denbaya o fana bɛ k'a dɛmɛ a ka ni sɛ mara in baaraw la. Mamadu Jalo ale wulila k'a sɛgɛrɛ an k'ale fana ka sɔrɔtaw lajɛ. Mayimuna Kulibali n'ale ye kɛnyɛrɛye cakɛbaga ye min ka baara ɲɛsinnen don sɛ mara ani jɛgɛ mara ma a y'a ka baarakɛkulu yiranna ani fɛnɛ a bɛ sɛw mara cogo min na a yɛrɛ ka du kɔnɔna la. Ni an ye sɛso filanan da la donc ni u bɔra sɛden marayɔrɔ la n'an b'a fɔ ma ko poussinière u bɛ dɔgɔkun 2 de kɛ une fois que dɔgɔkun 2 dafara yen an b'a kumaba wuluma ka na n'o ye sugu filanan kɔnɔ. Nin du kofɔlen ale kɛlen no yɔrɔ ye sɛ mara bɛ kɛ min sanfɛ u kɛlen no ka fɛɛrɛw bila sen kan fɛn bɛ tali kɛ minɛnw na walasa sɛw ka daminɛ dɔgɔkun 4 fo ka se kalo 1 ani tile 15 ma u bɛ se ka mɔ cogo ɲuman na yɔrɔ la min labɛnnen don o kama walasa fɛn min ye u ka kɛnyɛrɛye baaraw ye ka se ka a tɔnɔ bɔ. Donc an ka sɛ baara bɛɛ bɛ kɛ sanfɛla la yan nɔ n'an ban'o la sisan an bɛ jigin n'a ye a ba yɛlɛma n'o ye sɛ jenini ye an b'o kɛ donc ne ka baara dɔrɔn tɛ sɛ mara ye n bɛ jɛgɛ mara fɛnɛ kɛ donc an bɛ jɛgɛ fɛnɛ kɛnɛ bɔ ani a wusuli. Mayimuna Kulibali a y'a yira k'a fɔ nin baara ninnu ale ye nin daminɛ a bɛ san caman bɔ. Bon nin baara in hakilila daminɛla kabi denmisɛnninya wagati n tun bɛ sɛ mara dɔɔni kɛ so ani saga mara donc o tɛmɛnen kɔfɛ l'année 2020 hakili tɔ nana sigi baara in kan kosɛbɛ donc 2021 na baara in yɛrɛ nana daminɛ n'o daminɛna ni jɛgɛ mara ye donc jɛgɛ mara bɔlen kɔfɛ sisan 2022 la n nana sɛ mara daminɛ o sɛ mara o bɛ ka kɛ so mais jɛgɛ mara bɛ ka kɛ Siriwala n'o ye an ka ferme ye a bɛ ka kɛ yen. Fɛn min ye kɛnyɛrɛye baaraw ani cɛlasigi ni k'o fara ɲɔgɔn kan o sera ka sabati Mayimuna bolo ni a cɛ ka dɛmɛ ye. Ne hakilila kɔni mɔgɔ caman ma faamu parce que entrepreneuriat mɔgɔw ma faamu entrepreneur ye ɲɔgɔn dɛmɛ de i yɛrɛ dɛmɛ bon n'an ma se ka o faamu gɛlɛya caman bɛ na je crois que a kɛra furucɛ ye o a kɛra gouvernement ye o a kɛra ONG ye o an kan ka musow dɛmɛ musow dɔrɔn tɛ ani denmisɛnninw pour que u ka se k'u yɛrɛ ta. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye kɛnyɛrɛye baaraw ye olu de bɛ jamana taa ɲɛ a ka kan fɛn min ye musow ani sifinnakaw olu ka dɛmɛ o sira kan Mayimuna n'a ɲɔgɔnna caman olu de b'u k'u sen don an ka jamana ale dunkafa sabatili la ani kɛnyɛrɛye baaraw ye ni k'u yiriwa an ka jamana kɔnɔ.
Kunnafoni kuncɛla an be aw ladɔnniya k'a fɔ ko Vovinam Viet Vodaw ale ɲɔgɔn dan tako 6nan o tun bɛ ka kɛ an fɛ yan nɔ Mali la min yɛrɛ baaraw kɛra nin kalo in tile 18 ka taa bila tile 23 la Palais des Sports Salamatu Maïga kɔnɔna la ko fɛn min kɔni ye kulu 30 bɔɲanko ye kulu de tun bɛ a kɛnɛ kan Kajatu Bagayogo ka fɔ la ko Mali de kɛra jɔnjɔn ale taba ye wa kan ye donbolo caman sɔrɔ i n'a fɔ médaille sanuma warijɛma ale ni zirama Kajatu Bagayogo ale bɛ caman ɲɛfɔ an y'a ko kan discipline min wele ko Vovinam Viet Vodaw ale wanaw ka kɛnɛ farafina gun kan o baaraw kun bolo yan an ka jamana kɔnɔ i b'a fɔ san 2017 ta kɛra cogo min na o de kun kɔnɔ an y'a k'a fɔ ko jamana caman bɔra ka ni sonu turu la o la yan'an ka se finalu ma don kun fɔlɔ ta kɛla éliminatoire ye o baaraw tɛmɛnen kɔ final kɛnɛ kan a daminɛ ni défilé ye n'o ye jamana ye minnu sen donna nin tolo in na défilé tɛmɛnen kɔ an bɛ se ko kolomayɔrɔ ma ne ye kɔnbaw ye o la an y'a ye k'a fɔ ko catégorie caman tun bɛ sen na fila kɛnɛ kan n'o kɛra kɔnba fɔlɔ ani ɲɔgɔn sɔrɔ laban ye an ye k'a fɔ ko Mali ale de tun b'o final fila bɛɛ la o tɛmɛnen kɔ catégorie caman fɛnɛ kɛnɛ kan an y'a ye k'a fɔ Mali ale ni Sénégal kun kɔdalen ɲɔgɔn na o yɛrɛ dɔw la a gɛlɛyala kosɛbɛ o wagati kelen kɔnba dɔw fɛnɛ na Mali ani Burkina kɔdalen kun don ɲɔgɔn na ni kɔnba nin bɛɛ kuncɛlen médaille jatelen an b'a ye k'a fɔ Mali ale kɔni b'a ka jɔnjo sɔrɔ ko kura ka d'a kan a ka médaille bɛ caya ka tɛmɛ bɛɛ ta kan jɔyɔrɔ filanan Sénégal bɛ ni jɔ ye Burkina Faso ale bɛ kɛ jɔyɔrɔ sabanan na Vovinam Viet Vodaw wano ka kɛnɛba ye n'a tako 6lan kun bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ ni yɛrɛ kɛla ale kuncɛli baaraw ye ka maaw hakili jigin k'a fɔ ko Mali n'ale yɛrɛ ye jɔnjo ta ni Sénégal n'ale kɛra jɔyɔrɔ filanan ye olu bɛna taa farafina jɔyɔrɔ fa coupe du monde kɛnɛ kan n'o ye diɲɛselika ɲɔgɔn sɔrɔba ye Vovinam Viet Vodaw kunda Alimaɲikaw fɛ yen walima Vietnam san 2026 tako 7nan min bɛna kɛ nin tolonkofɔlen in kɛnɛ kan n'o ye championnat d'Afrique de Vovinam Viet Vodaw ye ale bɛna taa kɛ Mauritanienkaw fɛ yen n'olu yɛrɛ ye jɔyɔrɔ 4nan sɔrɔ nin wale ka kɛnɛ kofɔlen kan u bolola ka bila san 2027 la an bɛ dugawu kɛ ko Ala k'o sebaya fɛnɛ nɔgɔya maliyɛnw ye an sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka jiraw la bi kunnafoni nasira la o de ye nin ye aw ni ce aw ka danaya la a ye to Advance TV filɛli la wasabaw ye jabaraniko la sanganya damadɔni ne wulila nanzarakan kunnafoniyaw o bɛna lase aw ma bi su in na Modibo Kane Sidibe fɛ nanzarakan cɛ ɲin na Ala ka Mali lakana